توكلت على الله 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 جنيجي سمعت لما صلى توكلت على الله ويقول بي فما أعلم توكلت على الله جنيجي سمعت لما صلى توكلت على الله وكم فما علي توكلت على الله دليفنا فما على دوئي توكلت على الله على جينو دبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دليفنا تيكي دليما صدوئي توكلت على الله وكموني ينجي سمعت لما صلى توكلت على الله على كلمني فمتي لدي توكلت على الله توكلت على الله an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye tubabukalo tile 9 février min ye san 2024 an bɛ ale la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'ala k'an ka bi bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye juma ye ala k'a timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sini labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a da n'a bɛɛ lajɛlen ma min ye bato ye an bɛna minnu kɛ an ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ bi jumadonyaba in layɔrɔma ale kama kibaruyaw olu bɛna tali kɛ min na bi sɔgɔmada in na o ye halisa an ka jamana camancɛla ani an ka jamana kɔnɔna basigibaliya min bɛ yen degun minnu bɛ ka sɔrɔ o la an na dɔ fɔ o la minisiriw olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka na ni lafiya ye ka taa balo di maaw ma kɔkan kibaruyaw an na dɔ fɔ o fana na ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye an na belebele fɔ ale la bi sɔgɔmada in na ka kɛ ni ko n'u taabolow ye a sɛkili sabasiri kanu bannen kɔfɛ a bɛ ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan saw dogodogo ni dogo tɛ a tɛna kɛ ni min bɔra min ɲɛ o na marifa ci o tigi la sa wa ala k'a ɲɛ k'a d'a ma n'i ko maaw ka su ten k'o yɛrɛ fana ka dugu ti jɛ dɛ ko ko n'a bɛ sigi mɔgɔw kama n'a ma sigi u kun kan a bɛ sigi n'a ma sigi u kama a bɛ sigi u kun kan an bɛ dugawu de kɛ sa jamana in ala ka a bɔda ɲuman fɛ labanko ɲuman ala ka o da an ma ko man gɛlɛ ko laban de ye ko ye diɲɛ so sigi la an b'o de fɔ maaninfinw aw bɛ na aw bɛ se k'a daminɛ san 1 ka taa san 100 la nka jamanaw ye badabada de ye minnu b'a kunna waati min olu bɛ se min na u b'o kɛ u bɛ kɔɲɔ n'o waati kow kɔnɔ ye dɔwɛrɛw bɛ fɔ olu kɔ diɲɛ ye nin de ye nka anw ka furancɛla fanga daminɛ ni bi cɛ anw ye min na kɔlɔsi maa caman de bɛ yen n'olu bɛ ko ɲɛdɔn u bɛ ko faamu olu y'u sigi ko n'u tilara nin na o tɛ ka tila e tɛ k'i bolo don a la a tɛ ka kɛ e sago ye e bolo e bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka dabali kɛ i dun faso don k'i sigi discours ba sɛbɛn ni communiqué kɛ la o tɛ jamana dilan dɛ maa caman bɛ yen bi olu bɛ Mali kɔnɔ u bɛ fɛn kɛ Mali ye k'a sɔrɔ u m'u bolo don a la u bɛ k'u ka baaraw kɛ u bɛ ka yiriwaliw kɛ e k'anw ka jamana ta k'a filɛ ko kalata o de b'a to mɔgɔ bɛ jamana sɔrɔ k'a mara ni politiki fɛɛrɛ ye nka an ye mun ye anw fɛ yan yan juge banna jugeya ma ka taa don politiki la avocat dɔw banna avocaya ma ka taa don politiki la polisi dɔw banna polisiya ma ka taa don politiki la dɔgɔtɔrɔ dɔw banna dɔgɔtɔrɔya ma ka taa don politiki la école karamɔgɔ yɛrɛ ka ca la ni bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidilaw an yɛrɛ fana banna an ka kunnafonidi baara ma ka taa don politiki la bɛɛ lajɛlen ko ka jɔyɔrɔ ɲini nafolo bɛ minnu bolo jagolakɛlaw jurumantiw bɛɛ lajɛlen de ye politiki kɛ sira surun ye k'a fɔ n'an y'o sɔrɔ an bɛ jamana nafolo sɔrɔ n'i ye démocratie fanga ta k'a sigi cogo lajɛ a bɛ n'a fɔ jamanadenw bɛ baara kɛ ka minnu bɛ jamana kunna k'olu balo k'olu sinsin
u ko k'a ka ɲi an ma ban nka kɛcogo min b'anw fɛ yan o de ye problème ye e k'a lajɛ kɛ parti min bi n'a bɛ fɔ ko a ka bon ni Mali parti bɛɛ ye o bɛ communiqué kɛ maa tɛ kun ni ju yɛrɛ dɔn communiqué min na a kɔnɔ kuma i t'a dɔn u b'a fɛ ka min yɛrɛ kelen fɔ maaw kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'a bɛ politiki baara de la politiki fɛɛrɛ de b'a bolo a b'aw ɲɛsin o ma k'o baara kɛ a kan ka kɛ n'a kɛminɛn minnu ye tɔndenw b'aw bolo jamana kɔnɔna na a bɛ se k'aw ka baaraw kɛ e ko ni ninnu tilara n'u ma tila dun n'i y'i sigi ko n'u tilara u fana bɛ se min na u b'o kɛ dɛ u dun bɛ se min na u bɛ k'o de kɛ wa maa minnu y'a dɔn fana k'a fɔ ko a ko t'a la a ko kuntala bɛna ja olu bɛ ka wuli k'u jɔ nka u bɛɛ la aw sigilen ko n'u tilara u mana tila u tɛ se k'a d'aw ma dɛ aw bɛ wuli k'aw jɔ de k'a yira ko aw fana bɛ se ka fɛn dɔ kɛ faso kɔnɔ assise mana na aw t'a la faraɲɔgɔnkan mana na aw t'a la lagosili ni lajaabili ni ko bɛɛ lajɛlen jasiri n'a tiɲɛni o fana t'a kɛcogo ɲuman ye dɛ bi an bɛ ka taa sira min fɛ n'i ye kow taacogo jateminɛ a b'anw ka démocratie mɔgɔw ɲɛna k'olu man'u sigi CEDEAO bɛna n'a fɔ anw ma yan a ye taa yan a ye don yan a ye bɔ yan o CEDEAO yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini bi Maliko la fɔlɔ parce que fɛn bɛ ka bɔ olu yɛrɛ cɛla ye u yɛrɛ sigilen tɛ ni fɛn minnu ye ɲɛfɔcogo yɛrɛ tɛ fɛn minnu na yɛrɛ o de bɛ ka kɛ olu yɛrɛ fɛ yen bi n ye dɔw kumakan mɛn ko fosi tɛ an ka bɔli la CEDEAO la ni kɔlɔlɔ tɛ maa bɛ kuma i b'i miiri dɔɔni ala ye jɛnatigɛ fɛn fɛn da a y'a kɛ fila de ale kelen pe de ye masa ye n'i ye nafa sɔrɔ a la i bɛ degun sɔrɔ a la dɔ de bɛ girinya ni dɔ ye wa an yɛrɛ filɛ sira min kan nin ye fɛn mun kan ka kɛ bi jamana in kɔnɔ o ye ka baara de kɛ ka dɔ bɔ kuma na kɛnɛ minnu b'an bolo ji minnu b'an ka jamana kɔnɔ an ka fɛɛrɛ sigi maaw ka kɛ baarakɛla ye ala y'an sɔn dɛ nka bi an yɛrɛ bolo ko anw tɛ foyi ye k'anw tɛ se foyi la ko fo mɔgɔ de ka bɔ kɔfɛ hali kana fɔ ko an ka élection kɛcogo ko fo mɔgɔ de ka bɔ kɔfɛ fo kana fɔ k'an k'a kɛ tan an k'a kɛ tan maaw fana ka baara bɛ bila k'u sigi k'olu tigiw kɔnɔ k'olu na waati min na se sisan a fɔra ko dɔn yɛlɛmana ɲamakɔrɔ o mankan de cayalen filɛ an dara nin jamana in kɔni a bɛ ɲɛ cogo min o sira tali o dogolen tɛ maa si la nka n tɛ k'an sago sɔrɔ o fana ɲɛnabɔ man di dɛ a bɛɛ ka kɛ ne ta ye ayi n'i ma fili an ye san 30 kɛ démocratie in na o maliyɛnw ma wuli don kelen da kelen k'a fɔ politique mɔgɔ ma a ye taa ka bɔ a y'a kɛ tan n'i y'a ye falen dɔɔni bɛ ka kɛ yɛlɛma dɔɔni bɛ ka kɛ u yɛrɛ k'u ka waleyaw kimɛ bani maa si ma ba politique ma parce que hali constitution min filɛ nin an kunna nin ye politique don Assimi bɛ jɔyɔrɔ min na politique jɔyɔrɔ don ka kɛ ni Mali sariya sunba ye Sadio Kamara bɛ jɔyɔrɔ min na politique jɔyɔrɔ don Maliki Jaw bɛ jɔyɔrɔ min na politique jɔyɔrɔ don politique de ye Modibo Kone kɛ ɛse président ɲɛmaa ye min ye Wage ye politique a bɛ politique jɔyɔrɔ de la nin bɛɛ ye politique baara de ye mun de nana n'a ye fanga mara kojugu fara lakodɔn kojugu baaraw kɛliw k'u yɛlɛma u kunjugu kan maaw bɛ nafa sɔrɔ e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ anw de fɛ yan jagokɛlabaw musa wari bɛ minnu bolo u ka jago bɛ ka ɲɛ u bolo olu b'o bila ka taa don politique la ma deli ka min ye o de ye o ye e ka société b'i bolo a bɛ marché a fɛn bɛɛ ka ɲi k'o bila ka taa don politique la e ye douanier ba ye e bɛ douaniya ɲɛdɔn i ka douaniya baara ka ɲi i bolo k'o to i ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka don politique la a ka ca dɛ wa yɔrɔ si Mali service da si bi n'a fɔra ko ka taa enquête kɛ a ɲɛma maa mun bɛ to a baarakɛyɔrɔ la a man ca dɛ n'i taara Mali service daw la e nana yan cogo di i ka papiyew bɛ min i ka sɛbɛnw bɛ min i bɛ maa caman gɛn dɛ o de la waati dɔ la n ko mɔgɔw bɛ ka kule ko énergie n k'u ka service tɔw bɛɛ sɛgɛsɛgɛ a bɛ fɔ minnu ma ko stagiaires u ka don banquiw kɔnɔ u ka don faso ka cakɛda baw la olu jɔyɔrɔ ye mun ye bi u ka t'o jate minɛ u ka sara ye mun ye u bɛ mun kɛ u bɛ sɔrɔ cogo di o bɛɛ la
jama fanba bɛ so fana minnu ye fonctionnaire ye u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la u tɛ bila foyi la u bɛ ka faso nafolo ta n'o bɛɛ nana di ministre ma k'e ka mɔgɔw ta ko ka olu ka se ka kɛ fonctionnaire ye e ma se k'o concours organiser ni ne ye ministre n bɛ wala ne sɛmɛ o kuma yɛrɛ tɛ nin tɛ munumunu yɛrɛ e bɛ mun de ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna sisan ministre so bisimila fa Ramadan arahamani i b'a kɔnɔ foyi tɛ yen min tɛ fonction publique la i tɛ min kalama ne nin kɛra b'a fɔ dɔrɔn ne bɛ taa so de mais Amara ji tɛ to nɔnɔ na dɛ hakɛ man ɲi dɛ o hakɛ kelen o de b'an ka bɔlɔntan kɔ maa minnu tɛ dɔrɔmɛ don bɔlɔntan na n'u bɛ balo bɔlɔntan wari la olu de bɛ ka bɔlɔntan ɲɛnabɔ fɛn bɛɛ kɛra yan bɛɛ y'a ye mɔgɔw bɔra a kalama Salif Keita ma degun jumɛn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan Salif Keita Ala ka hinɛ a la a halala nɔfɛ mun ma d'a kan fo ka taa s'a saya ma k'a kɔniya Ala ko Ala ma taa a y'a lajɛ wari mun bɛ di ko k'a don bɔlɔntan na duguma denmisɛnninw ka former a y'a wari don a la a ma se ka kɛ maaw sigilen don ka fédération u b'a dun cogo min ka d'u ye sɛgɛsɛgɛli tɛ se ka kɛ ko parce que ko FIFA tɛ sɔn o ma a wari dun bɛ bɔ ko Mali de dɛ ni aigle bɛ jouer Mali de bɛ prime sara dɛ ni aigle bɛ taa yɔrɔ la Mali de bɛ avion billet sara dɛ entraîneur Mali de b'a sara nka ko o Mali kana da don o wari yuruku n'o la o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ n tulo b'a la ko supporterw nana k'u nana yafa deli yanni e ka yafa deli e tun kan ka kuma mun fɔ e y'o jate minɛ wa min bɔr'i da i y'a fɔ yɔrɔ min i y'a fɔ cogo min na ani i yɛrɛ ni Ala n'a kira cɛ min dir'i ma est-ce que kelen don nka maa minnu y'a bila kɛlɛ la a b'u dɔn a b'a dɔn a y'a kɛ kun min kama fana lawuli kama yɛrɛ de don porokotoli tɛ dɛ sisan ko kana yɛlɛma i b'a jate minɛ maa tun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ u kun olu kelen de bɛ tila k'a fɔ u bɛ ka taa yafa deli olu kelen de ka yɔrɔw la tuguni sisan ko olu ma minɛ u b'u ka so aw y'a dɔn ko baara min bɛ senna fɔlɔ yan'a k'a fɔ a ma minɛ a t'a sigi a k'a tɔ lajɛ plainte bɔra yɔrɔ kelen de ministre y'a ta fɔ mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen an bɛ taa ni kunnafoni ye Kayi mara la dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Melga ale ye finitigiw sigiyɔrɔ ye sigiyɔrɔ min n'o bɛ Jelebu Mali ale ni Mauritanie dancɛ la ko Bamanciwale kaba dɔ taara bi olu kan min ye finitigi 4 o ni tora a la mobili 2 u taara n'o ye Melga yɛrɛ bureau n'o o ye a poste ye u ye yen jeni Bankaskaw olu fɛ yen u ka dugu min bɛ yen ko Sɔnfunu bin taara kɛ yen fana ka Bamanciwale ni Jugawale kabaw fɛ min ye Sɔnfunu commune a bɛ sege kɔnɔna na Bankas u y'a jira k'a fɔ ko min ye maa kelen o ni tora a la duguladenw kɔni olu jatigɛlenba don sabula u y'a jira k'a fɔ ko maa ninnu ka taa ni ka segiw ka ca n'o ye ni Jugawale ni Bamanciwale kɛbaw ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Assa Bajolo Ture ye ale ni a ka minisiriso maa caman u faralen ɲɔgɔn kan u taara Menaka ani Gawokaw fɛ yen laɲini kɛkun kun ye min u bɛ se cogo min na ka balo di maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ani degun bɛ maa minnu kan o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Gawo ale ni Menaka kɔnɔna na maa caman de bɛ yen bi degun b'u kan u y'u sigiyɔrɔ bila wa baloko fana o kun gɛlɛyalen don ye kosɛbɛ nin waati laban in na fana finitigiw ka wulikajɔ sen fɛ o y'a to min ye sira min bɛ bɔ Ansongo ka taa Menaka o sira ka dayɛlɛ donita mobiliw min ye dugudenw ka mobiliw ye ani maa wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka don bi ka bɔ Menaka ale kɔnɔna na hɛrɛ ni baden na ka kɛ ni armée ale ka wulikajɔ ye école karamɔgɔ kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ Bafulabekaw fɛ yen k'olu ye walan sɛbɛn u y'a jira k'a fɔ ko ŋɔni kɛlen olu ye baarabila daminɛ tarata tɛmɛnen u y'a jira k'a fɔ k'u ka baarabila in kɛkun ye min ye u ka sara ko u ka sara ma kɛ u y'a jira k'u bɛ baara mun na u ka INPS olu si sigilen tɛ sen kan o la u kɔni ye grève k'a jira k'a fɔ ko olu bɛ baarabila kɛ tile 3 kɔnɔna na yanni musakako in o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ CDM ale ye wulikajɔ kɛ ka nin sɛbɛn in k'o dilan yaasa AES nafa o bɛ se ka dɔn cogo min AES baaraba minnu kan ka k'a kɔnɔ Mali ni Burkina ni Niger yi senbɔli min kɛ CEDEAO ko la CDM ale y'o fasiri ka ɲɛfɔli kɛ wa n'Ala sɔnna ma fana don nataw la u bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye
nafa min bɛ a la maaw bɛ se k'u hakilila tigɛ cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen an bɛ collectif pour la défense des militaires maaw an b'u fo sabula a ka ɲi tan cogo la i ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'i ka daluyaw ye maa bɛɛ lajɛlen n'a hakilina don min ye jamana in ale k'o kɛcogo la CDM maaw u ye o bataki ci an ma direkaw ko nin ye olu kɔni ye degun kɔnɔna na koyi jiko degun chômage ko nin y'a tile 3 ye olu kɔni ka ji tɛ sɔrɔ an tɛna ci bila Daramani Kulubali ma ale min bɛ chômage kunna nin waati na k'u ka taa lajɛ k'u ka branchement kɔni o ni courant tugulen don ɲɔgɔn na ni courant tɛ sɔrɔ dɔrɔn ji tɛ sɔrɔ o kɔrɔ ko dire olu sɛgɛnnen don bi bamancɛ wale ni ka wale kɛ waati min na u bɛ Kidali kɔnɔna na Kidali kun kɛra jamana y'an cɛla ya sago ye n'i bɛ taa i bɛ wari sara n'i sera i bɛ wari sara minnu b'a kɔnɔ i bɛ wari sara wa u yɛrɛ minnu kun kɛlen don ka sigi sen kan ye u kun kɛlen don ka jamana de sigi jamana kɔnɔna na i b'a kalama ko MINUSMA maa tun bɛ yen k'o ye école karamɔgɔ ye n'i taara yen fɛ Kidali MINUSMA b'i cɛw ka ci don baara dɔ la yaasa école ka se ka bloquer o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fana Kidali kɔnɔna na yen kɔni kun kɛra birimisi jabali de ye sanu bɛ bɔ cogo min jamana yɛrɛ bɛ nafolo don fɛn minnu na k'olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen da walo k'u bɛɛ kari k'u fili kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen n'olu kun b'an ka fɛn kɛ musaka fɛn fɛn kun bɛ bɔ Kidali tɔgɔ la maaw de kun sigilen don mun b'a bolo filala dun o fana kan ka sɛgɛsɛgɛ walima n'o y'a sɔrɔ a wari bɛɛ lajɛlen ma ta ka taa di jɛkulu marifatigi ninnu ma olu minnu kun ta ye dugu kɔnɔna ye a waati la yan foyilakaw fɛ yen ko da dumuni fɛnw olu sɔngɔ k'olu yɛlɛla kosɛbɛ min ye kaba ye o 100 kilo kɔni k'o taara yɛrɛ sɔrɔ 3,000 la a bɔra 3,000 la ka kɛ 3,200 ye sɔ fana k'o fana sɔngɔ o sɔngɔ fana yɛlɛla kosɛbɛ o bɔra kilo bɔra 120 na ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 140 na ka taa se 190 ma min ye kɔgɔ ye kɔgɔ fana k'o fana sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nin waati in na o kɔni kilo 25 o bɛ 900 ma da dumuni fɛn misɛnnin minnu fana bɛ yen fana ka taa fara tulu kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛyalen don bi ka kɛ ni waleyaw ye waleya minnu ni maaw yɛrɛ kɛlen k'a jira k'a fɔ ko u tɛ se ka balo sɔrɔ i n'a fɔ u b'a sɔrɔ cogo min na Senegalikaw fɛ yen diɲɛ seleke 4 jɛkulu olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u jatigɛlen don k'a ye k'a fɔ ko nin waleya min bɛ ka kɛ Senegalikaw fɛ yen ko Macky Sall ko ale kɔni ye a laɲini k'a fɔ ko kalata min kun kan ka kɛ février kalo tile 25 ko k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'o nɔgɔnin fɛ ko Faransi olu ka ministre min bɛ yen n'o o y'u ka jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ye k'o bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen kabini nin kalo in tile 7 kunun sa kɛ k'a taara ye ka taa kuma wasabulon maaw fɛ ko k'a lajɛ min ye sariya sunba ye o ko ka baara bon i m'a ye wa ne tɛ min faamu o ye nin de ye sege tubabu ninnu aw ka jamana b'aw bolo aw ka jamanadenw b'aw bolo aw de bɛ bɔ aw ka jamana kɔnɔ ka na anw k'an ka kalata kɛ cogo di an ka baaraw kɛ cogo di anw k'an ka fɛn fɛn kɛ olu de bɛ na ka na bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ u ka journalistes bɛ yan u ka arajow bɛ yan u ka telew bɛ yan i b'a fɔ ko kungo tɛ olu yɛrɛ da la tiɲɛ ye den la naani ye san nka ni den diyara ye ka tɛmɛ a ba kan suya bɛ waleya k'o la sa dɛ a lajɛ Faransi ministre des affaires étrangères o de bɛna kuma assemblée nationale la Sénégal ka ɲɛfɔli kɛ baara kan ka kɛ cogo min na donc k'an ka to ten k'o de ka ɲi o de ye démocratie ye olu de bɛna na k'o ɲɛ yira anw na anw yɛrɛ tɛ se ka fosi kɛ san 60 indépendance kɔfɛ ko nin kɛcogo in k'an ka to nin de la ko ko mana kɛ olu de b'u to yen fɛ k'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan nin ma respecté nin kɛra tan k'a sɔrɔ anw filɛ wagati min na nin ye nin jamana ba fɛn fɛn bɛ yen a mara nin bɛɛ lajɛlen nin ɲɔgɔnna degun sɔrɔ ka tɛmɛ u bɛɛ lajɛlen nin waatiw sɔrɔ aw ka démocratie bɛ san 300 ni san 400 na anw bɛ an daminɛ na san 65 ni san 60 na a cayalenba yɛrɛ minnu ka ca la o ye san 63 ni san 64 ye olu bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di sɔrɔw tɛ kelen ye faamuyacogo tɛ kelen ye kalan kɛcogo tɛ kelen ye adamadenw doncogo tɛ kelen ye mɔgɔw ka fɛnw si kɛcogo tɛ kelen ye hakɛ minnu bɛ aw fɛ yen bɛɛ y'a ko la ani ko faamu cogo la aw ma se o ma aw bɛ kalandenya de la fɔlɔ en tout cas u k'a lajɛ Nigɛrikaw fɛ yen ko Nigɛri kɔni bi Ɲame kɔnɔna na Faransika i kɛra sugu o sugu ye kunnafonidila
min ye diplomati baɲumankɛtɔn ko a fɛn fɛn mana se mana su Niger u nana tugun k'u b'u lasegin o cogoya kelen na ko sabula Faransi fana bɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ olu la u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka réciprocité ye nin de ye ko sabula kabini fangadaraki kɛra jamana fila in tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ Faransi y'a ka masadi datugu k'a ka mɔgɔw cɛ ka taa Niger ko k'u ka sɔrɔdasiw ka taa u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ko wa ko ni Niger ka kɔni ko k'i bɛ taa papier ɲini ka taga Faransi i ta fila ni cɛ tigɛ u y'i lasegin o nɔgɔnni fɛ olu fana ko Faransi ka kɔni k'u t'u ye Niger alimamiw ka tɔnw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'olu kɔni bɛna dugawu don belebeleba kɛ bi ka ɲɛsin jamana saba in bɔli ma CEDEAO la ko don o don u bɛna o kɛnɛ in sigi sen kan Niger misiriw kɔnɔna na ka bato kɛ ka dugawu kɛ yaasa jamana in bɛ se ka lakana jamana ninnu saba bɛ se ka lakana cogo min CEDEAO minisiriw minnu bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ tɛ siran ɲɛnabɔ kow kunna olu tun bɛ Abujakaw fɛ yen ko ka taa ɲɛfɔli kɛ waleya minnu bɛ senna bi ko minisiri ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔni kɛra teliya la koyi ka kɛ ni Senegal ale ka ko gɛlɛya ye ani Mali ni Burkina ni Niger olu ye bɔli min kɛ CEDEAO la ko u y'u da don la u ka laɲini ye min ye ko Mali ni Burkina ni Niger k'u tɛ se ka bɔ fiyewu ko fo ka san kelen sɔrɔ ko wa ko min y'o jamana sabaw ye olu fana ko k'olu tɛ san kelen kɔnɔ bi u t'a kɔnɔ sini u bɔra pewu CEDEAO ka sariya fosi t'u kan wa min ye Burkina yɛrɛ ye CEDEAO ka fɛn fɛn b'u fɛ drapeau ni fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ u ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Nigeria ale taara hélicoptère fila sa Turkikaw fɛ yen ko sabula ko ninjugawale ni bamancawale kɛlen don k'ale sɛgɛn nin waati in na min ye Nigeria finitigi belebelew ye u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka to sen na u ka minisiri min bɛ u ka wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye Badaru Abubakar ye ale n'u ka ambassadeur min bɛ Turkikaw fɛ yen u taara Bayitar maaw fɛ ko hélicoptère de combat u y'o fila de san yaasa ka se ka wuli ka jɔ kɛ ninjugawale ni bamancawale kɛbaw olu kunna Faransikaw olu kɔni ka premier ministre kura o sigilen ni sisan cɛ sa ko yɛlɛma caman bɛ ka don Faransi a baaraw la Amerikikaw fɛ yen ko avril kalo nata tile 8 n'Ala sɔnna ma ko bɛna kɛ min ye ko ye n'o bɛna bali maaw la kosɛbɛ ko u y'a yira k'a fɔ ko min ye kalo ni lolo ye ani dugumakolo ko olu bɛna surunya ɲɔgɔn na kosɛbɛ avril kalo tile nata ye ko min ye eclipse ye sa n'o kɔni ye jakuma ye kalo minɛ in ye ko o de bɛna k'u fɛ dibi bi don min ye tilegan dere fɛ ko wa ko maa caman sigilen don ka nin waleya in kɔnɔ yaasa k'a lajɛ kalo ni tile ni lolo ka taa se dugukolo ma k'u bɛna o ko bɛɛ lajɛlen lajɛ wa min ye waleya in ye k'a kan ka kɛ u ka jamana minnu na u y'olu fana tɔgɔ fɔ ko nka ko a bɛna kɛ yɔrɔ fila min na kosɛbɛ o ye Tennessee ani Michigan ye k'u kɔni maa caman sigilen don ka nin ko in kɔnɔ u bɛ ka taa minɛnw ni lunɛtiw ni fɛnw san ne nin kɛra anw fɛ yan kɔni anw b'o don min na sa Ala de b'o dɔn o ti diɲɛ wuli de tamasiyɛn de farikolo ɲɛnajɛ an ye dɔ fɔ a la supporteru ka ɲɛma Sɛkinɛ Dɛnba a n'a ka dangan n'o ye ale yɛrɛ dangan de o Jabate de tɔn in ɲɛma ye INASAM ko ministre des sports tun bɔra k'a yira k'a fɔ ko Sɛkinɛ Dɛnba ye laseli dɔ kɛ video dɔ kan ko min ye wari min ye ko o mun dira ma ko o tɛ ko u ye ministre so ye miliyɔn wari mun d'a ma k'a y'o fɔ ko ka ɲinɛ ka maaw fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye dɛmɛ kɛ u ye ko min ye wari yɛrɛ ye bi ko INASAM u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na Amara miliyɔn 41 u y'o de sɔrɔ Sɛkinɛ Dɛnba ko miliyɔn 6 minisiri y'o de di ale ma foyi wɛrɛ fɔ ka fara o kan nin kuma in de sama-samanen don bi jamana in kɔnɔna na wari ninnu tɔ kɛra cogo di sa ɲininkali bɛ yen de a ko kɔni sama-samanen bɛ yen Coupe d'Afrique min ye RD Congo maaw ye ko demi-finale don ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko u tun bɛ k'u bolo kɛ tan n'o ye ka pistolet don u disi la u ten na k'u y'o kɛ tasibila de ye ka ɲɛsin u ka jamana ma jamana min kɔnɔna na nin waati in na ni degunba bɛ yen sabula u ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ a yira k'a fɔ ko maa caman de fara min ye bamancɛwale kɛbaa dɔw fɛ ale ni jɛkulu marifatigi dɔw fɛ u ka entraîneur kɔni sɛgɛnna fiɲɛbɔ waati match bannen conférence de presse la n'o ye Sébastien de Sabre ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in na ko a ka joueur y'o de kɛ ko ka kɛ tasibila ye balontan ko hukumu kɔnɔna na hali bi an b'a yira la k'a fɔ sa min ye demi-finale kɔni olu tanna n'Ala sɔnna a ma nin kalo in tile 11 Nigeria ale ni Côte d'Ivoire olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20
mi final fitini sa we Afrique du Sud ni Congo yi ko bela jele woni nga bla kuna ka ko ndura team flam to mun won tora ko akobo so nganda ko so ko kuma te finalement Nigeria ale ni Côte d'Ivoire o be ke karido ballon tan fana na ko yele mabina na do ala ha no ya soro ko carton jaune be carton rouge be ko sisa woni ko sam biduru ballon tan sigile senga ko fe ku yaay ka ko fo yele makado ballon tan tableau la ko mawo bina na carton kura mi afuma ko carton bleu ma no carton bleu ko bina na don dulatana ni alvitri ay ka ko joueur yo ko ke walma ka encadrement mawo yo ko do ke muye dabal banko yi no ti carton rouge jira kumbo ku be carton bleu ma yira ila ibiti sigi kere fe minute temps ibit la kana do no ko ngara ko me fa ko do war ma de ma est-ce que fait tien lui négocier ça ni carton bulala ma yira le lawo minute temps je to 3 minutes fly o eta bane ala ka nya kadama Bamako ya sa ni mami ma fe ka idabo ashito la festival dibi ale damne na kunu ale be damne bi ni ala sona ma kalot le segi mi festival adamne na kunu festival dibi ale be ke plat de 50e la ni ba fe ka nyame dale dibila ka saga do kono ka shedo kono ka pigeon kono ka chefan do o bela jele ni dibi dlana fe be bon ko no be se dibila a sugu bela jele o de be plat de 50e la ka damne kunu la ka tabla ni kalo intle ta ani segina mi amina boku mi ale ka kena sigiro na de me baka jekulu ama fo ngala ka ja Senwave amale fana fo ale ni ye jamana denye kibe ko ka se ka war chini ayi a chiochi ero war tan o yire tai ika mami me fana be war chuma baka war dafalen so ka so foi ma bala Azmir te ma kulu fana fo ku war ma no sama transfer kulu fana fo me dawda na ka mawyi ante nyina fio petrobama ma ko ulu bela jelen ngalo ka ansengoroma dondo Coupe d'Afrique ko ina niye sokomada na kuna foni bane na la sonama nege ka tan ani segi wati ana nyon soro kuna foni wara ulu keneka tawakkaltu ala allah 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 janji samme dalima sala tawakkaltu ala allah wa yembonya be fama alamu tawakkaltu ala allah